suratul mutaffifina makiyatun ajgira kara kiratu maka do ko madaniya ka ajgira ka to madina wa ayatuha aya bi basitan wa salasuna aya abibe aya bisra an woroma wailul lil mutaffifina sura yɛrɛ daminɛ tɔ filɛ nin sa wailun janama yɔrɔ dɔ don u ko a ma ko janama yɔrɔ tɔw b'a fɔ a yɔrɔ ma don o don ko ala k'an kisi i tɔɔrɔ ma siɲɛ ba kelen tasuma yɛrɛ janama yɔrɔ tɔw b'a fɔ cɛ ala k'an kisi tɔɔrɔ ma ala kana anw yɛrɛ don in na dɛ o ye siɲɛ ba kelen ye dɔw ko kira ka sanayɛlɛ la ko ala y'a mankutu bɔ ye a wele mankutu bɔ ala kira ye ko janɛmɛ folo dɔ don ala kana an don ala dɛ donc ala ko ala kira ma o la ko wele lil mutaffifina ko janɛmɛ jangata ko a bɛɛ sumanikɛlaw ye minnu bɛ tigɛli kɛ ka kilo tigɛ ka basikili tigɛ ko sumanikɛlaw ko janɛmɛ welu bɛ olu ye a ko ka ca dɛ hali kɔɔri sɛnɛnen komi kɔɔri bɛ pese sufɛ dɔw bɛ taa ji furufuru kɔɔri kan pour que a ka bɔ a ta c'est-à-dire n'i y'a ye wariw bɛ ka wari sɔrɔli bɛ ka tiɲɛni don an kunna barika de t'a la ni barika bɛ wari la 1000 bɛ min dilan wari barikama la 1,000,000 t'o dilan a barika dilanna barika tɛ wariw la parce que mɔgɔw ne tɛ ɲɔgɔn na wari ɲini kuma fɛ wari ɲini kuma fɛ an tɛnɛ ti ɲɔgɔn na fɔ tɔnga ni nkunji ne ka denbaya ka dɛsɛ ka balo ne ta ka balo bɔn o namara de bɛ na ne bɛ taa n ta nɔnɔ san ka taa di n ka denbaya la komi e b'a fɛ i ta de ka hɛrɛ sɔrɔ anw minnu bɛ taa sanni k'i kun na anw ka denbaya ka bɔnɛ o kuma e bɛ jifilen fa jisuma na k'o kɛ nɔnɔ na k'a lamaga mana anw minnu b'a san nɔnɔ yɛrɛ kana sɔrɔ fiyewu e ka taa ni dɔ ye so mɛ i bɛ taa n'o dɔ min ye so ko 3 de b'i sɔrɔ a dɔrɔmɛ kelen kelen bɛɛ bɛ bɔ i kunna perdi la 1000 deuxième i b'a ɲini k'a don den minnu kɔnɔ a den si tɛ i bonya wa i b'a jagabɔya don muso minnu kɔnɔ a si tɛ to i kunna parce que i ka gɛlɛya ban dɔ don ni i ka gɛlɛya natɔ don ma ni gɛlɛya sera olu bɛɛ bi taa dɔw bɛ wari sɔrɔ k'a sɔrɔ i bɛna mɛn cɛ ko muso bolila koyi awɔ i ye min don a kɔnɔ i hinɛ t'a la i makari t'a la n'o tɛ an bɛ musow dɔ mun bɛ taa fini ko sara la ka dutigiw balo n'a ye nka dɔ bɛ yen ayi ala ma taa mobili n'i ma sa a b'a ka minɛnw ta ka taa so i bɛ min don u kɔnɔ barika tɛ o e dɔw tɛ ten pour que u ka balo i denw ka balo donc o la barika fɛn fan si t'i denw kɔnɔ bon i y'a dabɔ mɔgɔw maloli mun kama pour que e ka hɛrɛ sɔrɔ ala fana b'a fɔ n sɔnna min b'i ka nɔnɔ kɛnɛ san ka taa a bila ye k'a bɛ taa kɛ nare ye wula bɛ se yɔrɔ min a bɛ taa sɔrɔ nɔnɔ tilara fa ye fila ye nɔnɔ ni nana kalan sanfɛ k'a bɛɛ kɛ disirifɛ jukɔrɔ i ye cɛnni don a kunna fɛn kɔrɔ bi jagaboya petiri i b'a san kura da la anw yɛrɛ bɛ se ka don ɲɔgɔn na cogo di et puis ala bɛ hɛrɛ k'anw ye cogo di sariya la ni ne ye fini feerela ye ni fini a kura don donc ni fini bɛ feerekɛyɔrɔ la a nɔgɔra ni n y'a ko sariya la a ti bɛn ne k'a fara finitɔw kan bilen a ti bɛn ne k'a fara finitɔw kan bilen ne b'a bila a dan ma ka sɔrɔ an bɛ fini tɔw bɛɛ kɛ a bɛɛ bɔra
carton kelen kɔnɔ n'u ko Konate o tuma nin tɛ fini dɔ ye a b'a fɔ awɔ fini dɔ don mais an y'a ko ani ninnu bɛɛ ye kelen ye mais an y'a ko kelen kɛ donc a man kan k'a bila yan bilen tɔw cɛla tuguni ni min b'a san a bɛ f'a ye kɔnɔ k'an y'a ko ka tɛmɛ anw lafiya man di dɛ Afrique ti foyi bolo a yɛrɛ ka dingɛ sirilen kɔ Afrique ti foyi bolo n'a ŋaniya tɛ wa an yɛrɛ man di dɛ an yɛrɛ man di an b'a piyalen fɔ parce que an b'a fɛ an ka bɔ dingɛ kɔnɔ ni tubabukɛ ko i ma a ye carton d'i ma n'a ko i ma ko 100 kilos kana compter il y a des 100 kilos dedans kana compter o de b'a kɔnɔ n'o ye safunɛ carton d'i ma n'a sɛbɛnlen dɔ kan ko 12 kana dafara 12 de b'a kɔnɔ a ko dɔ ne sɔrɔ tile fila in na ni ko n bɛ kuma kan a ma nɔgɔ tellement k'a kɛ n bɛ ka n tɔɔrɔ donc adamaden an kana ɲɔgɔn tɔnɔ an kana tɔɔrɔ lase ɲɔgɔn ma i bɛ taa telefɔni kɔrɔlen telefɔni b'e bolo 100 000 i bɛ taa fasadi bɔ a la dɔrɔn ka fasadi kura don a la ko telefɔni kura don min bɛ taa san ko kura don est-ce que kura don wa bon a kana bila i kɔnɔ ko a wari min b'i bolo a bɛ tigɛ cogo la n'i y'a dɔn bilahi t'a kɛ a ma telefɔni ko fɔ misaliya de don n'o tɛ minnu bɛ sumala worojala kɛ sumala la olu bɛ yen o awɔ sumala feere la u bɛ worojala k'o la ka caya voilà o b'o ko la ka caya yɔrɔ tigɛtigiw ko tɛ u bɛ tigɛ dɔɔnin san dɔrɔn ka sin ka ɲɔgɔn kɛ k'a ɲagami i bɛna ye ɲinɛ falen bɛ ko tigɛ ɲɔgɔn de b'a la di nɔnɔ feerelaw ko nin ayi di ye fɛn dɔ ye ni di bila fara kelen bila salon kɔnɔ yan bɛɛ b'a kasa sɔrɔ donc o bɛ di ta dɔrɔn ka di kɛ sukaro la dɔrɔn o feere ko di don ni ala cɛ Afrique ti yɛlɛ koyi a yɛlɛma di dɛ nka kelen ni mun ye baara kɛ ni ninnu ye olu bɛ yɛlɛ f'an bɛ farafin lɔngɛri da u la ko cɛ ko jinɛ ko don wa i ma maa si ye ka hɛrɛ kanu ni mɔgɔw ye k'a tora kɔfɛ o tɛ yen i ma maa si ye k'a bɛ mɔgɔw dafiri namara sira kan k'a taara ɲɛfɛ i mana ko daga 7 la cogo cogo i ye fɛɛrɛ min tigɛ mɔgɔw ye min tigɛ i kama o ka dɛsɛ i la mais i yɛrɛ min tigɛ i yɛrɛ kama i bɛ jigin o kɔnɔ salamalekun fana ko o feere dugukɛlaw wayilu lil mutaffifina ko jahannama wayilu bɛ o feere dugukɛlaw ye